sirifi wayo sirifu أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جب وموفو ka wali mandon ka dila ala fe ala ka hina anaka kishi anaka barka ala ko jidi nana uklingile na bela jelenka Fatma Zahra tonde munumbe tabakoro atete bugula u farala nyogon ka u kani sojanu ka nyanyarle ko ira mauludu ko la ala kirabba ka bangine hukmu kono ka be samba flantan sheki kalo folo ma janvier o hukmu kono alislame bora jien fantan nani ka kene belebele insegere Fatma Zahra nyama yaso achala ka wana musula ka yu kani soja kuma ke ka mau bismillah fogata se groupement de leaders spirituel musulman di Mali ma nyama munumbe tabakoro maradugula kase nyamanama olu fene yu kan nisoja kuma ulase la selikela no ye blasralikela e ka wajulu ke otu ya alhaj bunanyangi ka bokai fe munum boraye ange je ka baraw sharia ka fo anga nyam ko baminana ni yanga alhaj bunanyangi ko amba fu abola ka sa nana kaso ka faraka jama bela jelinga jama ben bola kaso nana kaso fem mun nato solo ala no ko tato soro amna nga barenda mine ni setigi ala barkay anan kramo folin ko fe ne asedi sirfu Usman Madani Hedray ka nga barada mine inshallah ma be fo ka bedo kramandi yana ka fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ami foli la se jama bela jelema mo se yise ano bela jele ku bela jele fo menu fana ni lujurayu balikana akara banaye akara lahalaye nunga nyabia ambi foli du bela jelema nyamana ntabakuru o almon bela jelen tokora ka anyini ala fe anga karamo ke minu nana no Haydaray abna laseli minu ke ala kan nafanay abna duwo munu ta fana ala ga duwo mine minu e kene nyinamaya no ye Fatma Zahra kalan boy amba nyina ala fe ya rabbi ala ku ukeneto ya rabbi ala ka kalambulo en sabati ala ka jidi ya rabbi ala ka doni na faman danuma a'udhu billahi min sharri shaitan al-la'in ar-rajim bismillahir rahmanir rahim usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha وعافية العبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله طيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن سلك نهجه إلى يوم التناد وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والأساس لمو أنسكر هرلا لك أمولي هرلا يا ربي على كان سقو داما على كان لبوني على كان لبلا على كان عملو أم بسرامي تورو لا على كدواناتي أم ميني هير ولا جيني لا هرا على كان غياني أنا جرمو على كو يافا أنا تابا على كهنونا يا ربي على كو كبرو نورو على كو جيجي يورني نكرا بونياي نكرانه هرماي صلي على الرسول نالا سونا بيسوينا بكانغا بي le 27 mois le 27 premier mois 2018 ambo de la suina tubabu san akalo folo klem mugan ani wolonvla samba fla ani tani shegi ambo de la suina ambe atete bugula atete bugu tabakoro ambe ndeni ala sona hola yana anga do anga bara ukono amanga foli kerengere ka nyeshi na ba bema maoma be ningenenga che fara musoka demiseni fara mokokorobaka anga foli ba be o ko fe nambore ambe dugaw ka anga sababu nyumai
n'o ye an ka qaidu ruhil musawi ye n'o ye alimul mujaddidu ye al-amidu sindidu al-mursidul jawadu zu sarafil atladi zu karami sarmadi an-naqibu najibu al-aribul mujarrib al-hammamu samsamu hujjatul islami zaimul anami al-imamu rabbaniyu الرائد الإرفاني فريد الزمان ووحيد العواني فصيح اللسان مطهر الجنان السيد الشريف عثمان مدانا حيدرا أمي دوغاو كاي سيجاني كنيان لافيا على كاداما labango nyuma be ala bolo ala ka danama aka dembaya ta fanga ala ka nogoyayi ala ka duani jugu che nin dinai Seydi Ousmane Madana Haidara ay kono nanjeya nin dinai na lahara Haidara kuma daba bulu ala kira nyekoro domi ala bina ala kira jo ka ala kira nyini ka Qur'anena yalma e Qur'anen lase walma ma lasewa sabula ala ko Qur'anena na kiraw nyini nga lahara kiraw cira munuma nulu nyini nga ni ala ka kuma kan lahara don ala ka kira bebe nyini nga ci min foro ye yalma we mun fo ala ka jonye o domi ni ala bina Muhammadu nyini nga Qur'anena ni ala kira bina fo ala yere shere ale Qur'anen lase sahabaw ma ni sahabaw fana bena kulu nyini nga ko kira ye min la sawma Qur'ane aw yake cugudi sahabaw ba fo ku ya di tabi'una uma tabi'una ba fo ya di tabi'una uma fukata se a imma fukata se anga bitlela o don ni bikle karamogo jora ala kira nyekoro ala nyekoro anga bitle donimbaw anga bitle karamogo ala sona ka Qur'ane doni di munuma ala sona ka dina famu di munuma ku ka kuma ala ka jonve ku tege mine ku kono nanje ya uye domi ala bina ala kira nyininga o Qur'ane na ni kira bina ka danaya dafali dalujo ko sabati fukata sanga bitle karamogo ma o don ala kira nyekoro ala nyekoro kuma dabe Sherif Ousmane Madana Haidara bolo kuma daba bolo donimbaw jole kuma dabe Haidara bolo sew bani jigu tigele seti jonye domi sebe ala kelenta e domi o do Seydi Ousmane Madana Haidara kuma daba bola moke nyakoro ka kuma ka wasa ka fo ay min don ayafo sambina ni anini ko abe dawala Seydi Ousmane Madana Haidara den caman bangena ka mikoro to Haidara bolo olu denw bangena ka mikoro to Haidara bolo ka korobaya ka mikoro to Haidara bolo ka baliguya ka mikoro to Haidara bolo ka furu kɛ ka den wolo hali suina mikoro fila Haidara dala Dakar suina billahi bi suina abe ka wajulu de kɛ Senegal mikoro de b'a bolo abe ka mun fɔ kuma de be yen santer tew Haidara ti dongili dala ye tiatiri bola tɛ dina la seba de do sambina ni ko mikoro de bada ka kuma ala ka jonfe mogo wololo kono ka koroba yo kono ka den wolo kono ama fla fo kelele do ay srala nya ka tle aya jogonye ni jogote islamiyati ay dara kelela fe be forama annenina allah gusira sabula adama de jogonyuma mancha ni ko tieni ibe deme bakaw soronga ni ko nyeni ideme babi dogoya o kama ni mogo min gwa nganye ni ere de te nganye mogo fe mogo min ba fo nganye de ni ere de to fe sabula shaytana bi jole o kele de la mogo kananya shaytana be yindi shaytana ka kele be mogo kananya ayi kale ala la ko fa ka mogo fili ala ko ta ni seru la mbinu digi janeme kono ya o be Qur'ane kono shaytane ni ala ka kumana ako ala mangalela ika bonya ni ka sela fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in ala nyankale ka bonya na sabu ne shaytane ya do ka boki kota nya do bi se kola ka isoso mek nsegi kan kali o bonya ina sabu ndamba bonya na hal ni maki sago ndamba la ke kabu
wala fa bi izzatika ala nyingale ka boya de la mi sebe de ka fi ala ka to ne kuna goyara khaban wa jonu nun ti farula ala fungu bayla ngu befli ala kota ni ufli ni ka kuma ka ni ka wale sera ka ma min fili I ye fen wɛrɛ masiri ko jiriwla utugura ola ka ne ala bla ngale la nga ala yala ka tiɲɛ fɔ mbini u digi janeme na ola ni ko an ka ɲɛ dɔrɔn setane jɔlen do k'e kɛlɛ ka tila ka mɔgɔw su k'i kɛlɛ parce que n'o dabila la ale sago bi sɔrɔ tant que e bi ka mɔgɔw dilan setane bɛ bati de se bɛ k'a la o kama sirifikɛ bi ka kɛlɛ su ni tile nga ala bɛ k'a dɛmɛ su ni tile o kɔfɛ n'an bɔra yen an b'an balakaw fo an filɛ olu minnu ka kɛnɛ kan n'o ye karayɔrɔ Fatumatu Zahara musow musoba ninnu n'u y'u ka kalayɔrɔ tɔgɔ da musoba dɔ la n'o ye an ba Fatima Zahara an ba Fatima ala kira tun bɛ wuli k'i jɔ musoba min ye muso min ka saya fɔra y'a yɛlɛla n'anw ka saya fɔra an ye an bɛ kasi fɔ an bɛ fasa n'anw bɔra an ka saya kalama an bɛ saya n'a don ci nka muso min ye lahara dilan don min a fa y'a ka saya fɔ a ye ala kira bɛ saya bana na don min n'a dan bɛ saya bana na a bɛ sikara la an ba Fatima kasira a kasira kira kun ti Fatima ɲɛji fɛ kira y'a wele ko a kana a nana min kɛ a y'i tulo gɛrɛ kira la kira ye kuma dɔ fɔ a ye gundo la a nisɔndiyara a yɛlɛ la a fari fonina kuma in na a kɔndana kuma in na a ɲagarila kuma in na tuma min na kira fatura u y'a ɲininka i fa k'a to bana na i kun bi ka kasi i fa banabaatɔ y'i wele k'i ka gɛrɛ i gɛrɛla i fa la a ye kuma dɔ f'i ye an y'a ye kuma in fɔlen kɔ i ye i nisɔndiyara i fari fonina hujuni bɔra i ɲɛ kan i yɛlɛla o kuma in ye mun kuma ye sabu anw m'a mɛn an b'a Fatima ye ɲininkalikɛlaw jaabi a ko kuma in ti dɔwɛrɛ ye tuma min na ale fa y'a ye a bi ka kasi fa y'a wele k'a na ko a k'a hakili sigi a kana kasi a k'a ɲɛji cɛ ko ale bɛna sa mais ale kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min bi fatu a ka du kɔnɔ ka taa fara ale ka alijinɛ kɔnɔ k'o ye an ba Fatima ye ko wa k'a b'ale sɔrɔ lahara ko hali a ti mɛn ka waatiw bɛɛ fɔ a ye k'o de bɛnna ale ma ale nisɔndiyara ka yɛlɛ o de la ninnu n'anw ye kelen ye i ka saya bɛ fɔ i ye i bɛ yɛlɛ nka ni dɔgɔtɔrɔ k'anw ma k'i biɲɛ tiɲɛna i bɛ saya n'i sa don ci ninnu n'anw tɛ kelen ye dɛ an ba Fatima ye Zahara n'i ma lahara labɛn n'i bɔra i sa don kalama jigitigɛ b'i faya n'a don ci an ba Fatima tun tɛ se ka jɔrɔ sabula a siranna ala ɲɛ a fa ni min nana a sɔnna a ma a y'a waleya a kɛra kɛbaa ye o kama ale kun tɛ se ka jɔrɔ parce que a b'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min a ka ɲi kojugu a b'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min jɔrɔ tɛ yen o la nin kalayɔrɔba in tɔgɔ dara nin musoba in de la nin musoba ninnu fɛ ka tila ka nin kɛnɛba in sigi n'anw sigira musow ka mawuludu kɛnɛ kan an jigi bɛ fa munna sabu n'i y'a mɛn diɲɛ musow de don n'i y'a mɛn du musow de don n'i y'a mɛn dugu musow de don n'i y'a mɛn jamana musow de don n'i ye den barikama ye yɔrɔ o yɔrɔ min sera ka ko dilan ka kɛ sɛbɛmɔgɔ ye ka kɛ barikamɔgɔ ye bilahi musoba dɔ de don musow de y'a bɛɛ ye olu de bɛ waliyu bange olu de bɛ kiraw bange olu de bɛ nabi ɲumanw bange olu de ye karamɔgɔ fɔlɔ ye adamadenya karamɔgɔ fɔlɔ muso de don adamadenya karamɔgɔ fɔlɔ ye muso de ye den bi fɛn bɛɛ ta a ba de fɔlɔ la muso ni cɛ de jɛ ye den ye nka n'a bangena ka ban ba de ka ko don cɛ t'a da kɛrɛ la fiyewu cɛ ti yaala n'a ye a ti si n'a ye a ti tile n'a ye cɛ y'a to ba bolo ko nin ye ka ko ye an jɛra k'a wolo nka e ta don e de b'i sin d'a ma ni bo b'a la e de b'a bɔ a la ni ɲɛgɛnɛ b'a la e de b'a bɔ a la a bɛ si muso de fɛ
n'a bi digi kuma na a bi digi kuma na ni ba ka kumaw de o kuma na bɛɛ karamɔgɔ fɔlɔ y'i ba de ni e sera yen dɔrɔn i t'i jɔ tugun n'i ka defo ko kɛra ba ko ye ala i bi balo mɔgɔw fɛ n'o tɛ ni balo man kan fiyewu o de la an bɛ baw de bolo an bɛ baw de bolo ala kɛra kun b'a ba de jira don dɔ la a nana a bɛ kuma dɔ fɛ o yɛrɛ la o siranna kɛra ko i hakili sigi ka na siran i ni muso finingolo sirila den de bɛ kuma na basijalan dumuna den kɛ ni wolo samara donna muso o den i n'o de bɛ ka kuma i ni masakɛ tɛ ka kuma i ni minisiri tɛ ka kuma i ni faama tɛ ka kuma i ni golo samara muso donna den de bɛ kuma na ndamaro jala ɲimina den kɛ ni k'a ba ko fɔ k'a ba tanu ni mun ye ko ale ba sera ka sabali ka tɔɔrɔ mun ye kuma dɔw la a ti to sɔrɔ k'a dun basijala de bɛ ji bɛ kɛ basijala de la k'a dun ale ba kun bɛ ndamaro jala de ɲimi ka nɔnɔ min o kan ka sigi a fa ka furu la o de la ale o den kɛra muhamadul mustafa ye nabi ɲuman laban musonin bɛ se ka kira bange ya musonin bɛ se ka kira bange bilahi a tɛ se a tɛ se a b'a yira ne ba kun ye muso ba de ye min sigira tɔɔrɔ kɔnɔ furuso la min ma dumuni sɔrɔ k'a kɛ min ma fini ɲuman sɔrɔ k'a don nka a ma fa ye ala a ma lebu a muɲuna a sabalila ala y'a den kɛ kira laban ye o de don n'o tɛ faama tɛ o tuma na an bɛ baw de bolo o la ni musow ye kɛnɛ sigi k'u bɛ ala kira ka mawuludu kɛ jigifa da don wallahi jigifa da don jigifa don ni mun ye kira nana an bɛɛ ka hinɛ kama wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin o ye ala ka kuma ye kuranɛ na ne ala ma e muhammadu ci ne ma e ci foyi kama a m'a fɔ an y'i ci hinɛ kama a m'o fɔ a kun bɛ se k'o fɔ a kun bɛ se k'a fɔ ko an ye e muhammadu ci arsalnaka rahmatan lil alamin a kun bɛ se k'o fɔ an y'i ci hinɛ kama bɛɛ ye mais a m'o fɔ a ye mun fɔ ko an m'i ci foyi kama o de ye kuma belebele yɔrɔ ye an m'i ci foyi kama foyi wa ma ɲi de kuma bɛɛ b'o de nɔfɛ parce que o kumakan in donni kuma in na o de la i b'a dɔn yan ko kira mana foyi kama jogo dilali kɔ sabu hinɛ tɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ si la jogo tiɲɛna yɔrɔ min hɛrɛ ti yɔrɔ si jogo halakira jamakulu min cɛ la hɛrɛ banna o jamakulu cɛ la o de la ala kira ko k'aw bɛ hɛrɛ la tant que jɛnɛya ma wara ni jɛnɛya jɛnsɛra aw cɛ ka b'a ka hɛrɛ banna sabula o y'aw jogo tiɲɛni n'a jogo tiɲɛna hinɛ ti sɔrɔ o la ala ko anw m'e ci foyi kama foyi an b'i bila ka na dugukolo kan foyi kama foyi fo n'a kɛra isti'naw nana illa fo n'a kɛra o tuma na tari m'a faamuya an b'i ci foyi kama o tuma na n'a kun danna o ma kɔrɔ kira kun ma ci yɛrɛ mais bala an b'i ci foyi kama an b'i ci foyi kama fo n'a kɛra nin kuma in kɔrɔ ka bɔ fo n'a kɛra hinɛ ye danfɛnw ye a banna jalamugusiri ko tɛ bonzibila tɛ kɔlɔsiba ta tɛ misiri wele tɛ layila da tɛ an b'i ci foyi kama fo mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ o tumana mɔgɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ye cogo de ye wa mɔgɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni kumakan de n ko mɔgɔw ka tɔɔrɔ de bɛ se ɲɔgɔn ma adamadenya de tɔɔrɔ bɛ bɔ adamadenya la ka se adamadenya ma mɔgɔya de tɔɔrɔ bɛ se ɲɔgɔn ma n'a sigira sigi la a tɔɔrɔ de bɛ se ɲɔgɔn ma n'a sigira du kɔnɔ a tɔɔrɔ de bɛ se ɲɔgɔn ma jamana kelen kɔnɔ a tɔɔrɔ de bɛ se ɲɔgɔn ma ko kira nana de k'an tɔɔrɔ bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o tɛ kɛ ni foyi ye ni jogo tɛ bon kira nana o diɲɛlatigɛ sɔrɔ o degun min kɔnɔ ka diɲɛ sɔrɔ o gɛlɛya min kɔnɔ adamadenya bɛ ka tɔɔrɔ da ɲɔgɔn kan se bɛ minnu ye olu bɛ taa bin se tɛ minnu ɲɛ kan o tuma na an bɛ ka ɲɔgɔn degun kira nana adamadenya sɔrɔ baganya de la o de la Jafar ka kuma in tɛ bɔ an kɔnɔ fiyewu tuma min na silamɛya daminɛ wagati don n'a kalayara n'u bolila ka taa Afiriki Éthiopie kafiru wulila ka taa silamɛw sɔrɔ yen Amr ibn Asi a don ale de ye kafiru ka cɛbɔ ye
ko a ka taa masakɛ fɛ yen ko a teri dun ko silamɛ bolilenw taar'u bɛ se k'u sɔrɔ k'u faga a don Seydina Ali kɔrɔkɛ Jafar ale de ye silamɛw ɲɛmaa ye groupe in na tuma min na Amuru nana ni Jafar bɔra k'i jɔ ni masakɛ bɛ k'u ɲininka bɛɛ k'i ka dalilu fɔ a don Amuru Jafar ye kuma min fɔ a ko anw kun ye mɔgɔw de an baganama don an kun bɛ ka balo jahiliya la an bɛ iriba dun an bɛ jɛnɛya kɛ an bɛ jifasogo dun an ka setigi bɛ sen da tɔɲɔ an ka setigi bɛ sen da tɔɲɔ an ti layidu dafa an ti ɲɔgɔn fɛ an ti ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye an tora ten fo Ala nana cɛ dɔ ci an ma an b'a danbe dɔn an b'a bɔkolo dɔn an b'a ka danaya dɔn an b'a ka layidu dafa dɔn an b'a jogo dɔn an b'a yɛrɛ dɔn o nana k'an kana boli sɔn an kana jifa dun an kana joli min an ka hinɛ an baw la an ka hinɛ an baw la an ka kɛ laadiri ye an ka bɛn an ka ɲɔgɔn kanu anw tugura o de la an somɔgɔw y'an kɛlɛ o de la ka tugu an ko fo an ka bɔ o sira kan a ye dalilu di a don dalilu min n'a fɔra kodɔnna ye i b'a dɔn ko ninnu man ka kɛlɛ u man ka di u jugu ma mais mun y'a convaincu ko a kumana kira nana nafa min se olu ma kira nana olu bɔ min na a kɛlen k'o fɔ de masakɛ dusu fara a ko a terikɛ Amuru ma ko ninnu ni ka cɛ ni min nana a n'anw ka kira ni Isa an ka kira Isa ni min nana ko a fila bɛɛ bɔra bɔyɔrɔ kelen na ko foyi t'u cɛ a don a y'i kali chrétien a ko n galela hali n'i ye sanu kulu di an tɛ ninnu d'i ma munna parce que silamɛya nakun sɛbɛ o fɔra ye a ka danaya yɔrɔ sɔrɔla o la k'a dɔn ko silamɛw man ka kɛlɛ o la silamɛya Alakira nana diɲɛlatigɛ sɔrɔ degun de kɔnɔ mais a nana diɲɛlatigɛ sɔrɔ degun min kɔnɔ a ka nali kɛra an bɛɛ ma hɛrɛ ye an bɛɛ mais minnu niyɔrɔ bonyana la bɛɛ ye o y'an baw ye Alakira ko ni diɲɛ bɛɛ banna Alakira ko ma musow man ka ban dɛ sabu kira nana sɔrɔ musow kun tiɲɛ bi ta de muso a tiɲɛ kun bi ta komi ni mɔgɔ sara a ka marchandise tiɲɛ bi ta cogo min a ka nafolo tiɲɛ bi ta cogo min kira kun y'a sɔrɔ an baw tiɲɛ bi ta de kira mana musoya sɔrɔ valeur si la Ala ka dugukolo kan kira mana jɔyɔrɔ si sɔrɔ musow bolo u jatelen tɛ maa mago t'u la tiɲɛ ti d'u ma u man bɔ mɔgɔ bolo u ɲɛnama de kun bi faga ko nafa t'u la wallahi kira nana sɔrɔ musow bi faga de k'u man ka balo fiyewu ni muso bangena n'a ye muso de sɔrɔ i bi dimi de kuranɛ y'o de fɔ ko ni min la nisɔndiyara n'a muso jiginni ye k'a ye denmuso sɔrɔ ni fɛn y'o ko min bɛ Ala bolo ko mɛlɛkɛw ye Ala denmusow ye ko n'u dɔ la kelen na nisɔndiyara k'u muso ye denmuso sɔrɔ kuranɛ k'o yɔrɔ bɛɛ ko ɲɛ bɛ bilen n k'a minɛ malo kan walima n k'a fa o fila de bɛ yen ni denmuso tun b'i bolo i b'a mara malo de kan denmuso wolo kun ye malo de ye c'est-à-dire ni denmuso bange dɔrɔn i malola de i dɔgɔyara i jasira o la hakilina si kun tɛ yen kira nana hakilina min sɔrɔ adamadenya na o hakilina kun ye mun ye ko muso man ka balo muso kan ka faga de et puis n'a bi faga a man ka faga fana komi saga bi faga cogo min de a bi don dingɛ de kɔnɔ a balolen ka dingɛ gere a balolen da la fiɲɛ ka tigɛ a la fo ka taa nin tigɛ cɛw de tun bɛ musow kɛ tan k'u man ka balo ko nafa t'u la jɔyɔrɔ t'u la k'i b'u balo ka dépense dɔw la ko ni kɛlɛ binna dugu kan k'u tɛ se ka a dɛmɛ o tuma na ni musow tun bɛ tan de adamadenya bolo n'i ye denmuso sɔrɔ ni kɛlɛ binna a ka dugu kan ko denmuso tɛ se k'a sauver a tɛ se ka kɛlɛ kɛ k'a kisi ka bɔ saya ma wa a tɛ se ka ci kɛ k'i balo a tɛ se ka ci kɛ k'i balo e kɔni b'a balo k'a balo n'a kɔrɔbayara dɔ bɛ sin ka na a nafa ta ka taa n'a ye ten e min a bangena e min ka so kɔnɔ e tɛ foyi sɔrɔ a la muso tun bɛ jate dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ nafa t'a la quoi nafa si tun tɛ muso la ka kɔn Alakira nalen ɲɛ musoya tun bɛ adamadenya bolo ten de kira de nana ka na don musow ni o lebu cɛ
k'a yira aw bɛ se ka fɛnw faga cogo di fɛn minnu ye aw bange o de la don amuru ko masakɛ ma u b'an ni musow kɛ kelen ye u ye jɔyɔrɔ di musow ma anw tɛ muso dɔn foyi ye n'an mago b'a la an k'an damu a la n'an tilala an k'a fili pɔn kɔnɔ dɔrɔn bɛɛ sinna k'i jan ka yɛlɛ k'olu bɛ muso dɔn n'o de n'i mago b'a la i b'i ɲɛnajɛ n'a ye dɔrɔn a banna n'i tilala i b'a fili a banna c'est comme i ka zueni n'i ye zueni san k'a di denmisɛnnin ma a bɛ kulonkɛ a la k'a ɲɛnajɛ a la n'a tilala a b'a fili k'anw ti muso dɔn foyi ye ɲɛnajɛ la kɔ i b'i ɲɛnajɛ a la n'i ka ɲɛnajɛ banna i b'a fili a yɔrɔ la Sedina Ali balimakɛ jɔlen ɲɛ bilenna a ko Amuru ma ko i ta bɔ dɛ e bɛ muso de dɔgɔya min y'i donni kalo 9 min y'i donni a kɔnɔbara la kalo 9 i b'a kɔnɔbara la a b'i bange don ma a bɛ saya ni balo cɛ n'a ka sin nɔnɔ tɛ i kun bi sa o de e bɛ k'o de fɛgɛya muso a y'o fɔ dɔrɔn bɛɛ fari fagara sabu mɔgɔw y'a dɔn a man ka fɛgɛya o tuma kira nana ka musoya k'a danbe segin a ma ka musoya bonya k'u ka hɔrɔnya sabati k'u ka hakɛ d'u ma k'a yira u ni bonya ka kan kuranɛ ko wala hunna mislu lezi alayhinna bil ma'ruf ko hakɛ min b'u kan k'a ɲɔgɔn b'u ye a ka hakɛ bɛ musow ka d'accord ala ko wa a k'a dɔn ko hakɛ b'u yɛrɛ ye aw kan ala ka kuranɛ de ye nin fɔ ala kira de ye nin fɔ an ye ko ala ko ten a ka kuranɛ na ka kɔn kira ɲɛ nin kun tɛ se ka fɔ k'a fɔ hakɛ bɛ muso ye abada o kumana ni diɲɛ bɛɛ ye mawuludu kɛ musow ka kan n'a kɛli ye ka tɛmɛ bɛɛ kan an baw o y'anw ka nisɔndiyayɔrɔ fɔlɔ ye an baw ka mawuludu la a filanan mawuludu bɛ ka kɛ min kama sabu n'a fɔra ko mawuludu kɔrɔ wɛrɛ t'a la ala waleɲuman dɔn kɔ ala barikada i ka hɛrɛ sababu ko k'i hakili jigin i ka hɛrɛ sababu la k'a yira ala la k'i ma kɛ fisiri wale ye hɛrɛ sababu la mawuludu kɔrɔ bɛɛ de filɛ alakira ba de cira ala mago b'ale de la ala ko an ma kuranɛ na ko n'an b'ale ala fɛ ko an ka tugu kira de la qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah n'a bɛ ala fɛ a ye tugu ne muhamadu la ala bɛ k'aw fɛ o tuma ala ye muhamadu de kɛ sira ye an n'a cɛ ala kun bɛ se ka kuma an bɛɛ fɛ an b'a mɛn ni kaba kulula an b'a mɛn ala kun bɛ se ka kuma an bɛɛ fɛ an k'a mɛn mɛ ala y'o to yen ka kuma muhamadu de fɛ k'o ka kuma an fɛ bɔn o tuma na an tɛ se ka ala sɔrɔ fo cɛ min cira an ma k'o ka kuma an fɛ fo an ka k'o de fɛ o de la kira ko mɔgɔ si ka limaniya t'i dafa f'i ka kɛ ne muhamadu fɛ ka tɛmɛ i fa kan ka tɛmɛ i ba kan ka tɛmɛ i muso kan ka tɛmɛ i den kan ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan tant que i tɛ ten i ma alijinɛ sɔrɔ fɔlɔ ni y'ala kira yɛrɛ ka kuma de ye k'o fɔ ale yɛrɛ ma maa si ka limaniya t'i dafa f'a ka kɛ ne fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ni ne fɛ y'i jɛ dɔrɔn i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ kana sigo kɛ na fiyewu ala kira kanu ti maa o maa na kafiri don hali n'a selila maa o maa ti kira fɛ kafiri don hali n'a selila a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ala ti yafa a ma ala mago bɛ muhamadu de la a kelen ala bi tɔw ye n'a baransera muhamadu la muhamadu de ye santarali ye ale de ye réseau santarali ye bɛɛ bɛ connecté ale de la ka se ala ma n'i ma ale sɔrɔ dɔrɔn foyi t'i bolo bon o tuma ala de ye ala don ala kira don an n'a cɛ ala de ye ala kira don anw n'a cɛ ka tila k'a fɔ an ye kuranɛ na lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir nin bɛ kuranɛ de kɔnɔ ka ala kira don an n'a cɛ ne ala tɛ sɔrɔ ni muhamadu tɛ ka tila k'a fɔ k'a d'a kan ko wa sɛbɛ la wulibali la tiɲɛ na muhamadu de kan ka ladege a kelen muhamadu de kan ka ladege mɔgɔ bɛɛ fɛ maa o maa jigi bɛ lahara kan o tuma na ala ye minnu bonya minnu tugura muhamadu kɔ k'a ka sira minɛ ala y'u bonya
minnu banna la ala y'u dɔgɔya bon o kumana kira de ye sira ye ka se ala ma ala tɛ se ka sɔrɔ ni ala kira tɛ ala tɛ se ka sɔrɔ ni ala kira tɛ ala yɛrɛ ma sɔn fiyewu ale ka sɔrɔ kira kɔfɛ o a ma sɔn o ma ala yɛrɛ ma sɔn ale ka sɔrɔ kira kɔfɛ bon o kumana kira ni ye mawuludu kɔrɔ lajɛ mawuludu bɛ kɔrɔ min d'i ma ko ala sɔnna ka cɛ min don an n'a cɛ ka cɛ min cili k'an ka kisi ye cɛ min cili kɛra an ka alijinɛ sɔrɔli ye n'o nana an bɛ nisɔndiya ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn k'a ye fɛn min kɛ an ye k'a bɛnna an ma ne ko nin bɛ digi jɔn na ni janimɛ wulu tɛ nin bɛ digi jɔn na ala kira nani mɔgɔw nisɔndiyali ni o ye o bɛ digi jɔn na o tuma kira nali ma bɛn e ma de ya kira nali o ma bɛn e ma wa n'a sɔrɔ kira nali kɛra hɛrɛ ye a cili kɛra hɛrɛ ye a nali kɛra diɲɛ ma hinɛ ye a nali kɛra diɲɛ ma kunandiya ye mɔgɔw nisɔndiyali ni o ye o ka digi e la k'o de bɛ kira nali fɛ abo ni tɛ kira nali fɛ i tɛ kira yɛrɛ fɛ o i tɛ min fɛ i b'o nali fɛ wa alors bon n'i ma k'a fɛ est ce que i bɛ kisi est ce que juguman yɔrɔ bɛ nin na wa juguman yɔrɔ bɛ nin na mawuludu kɔrɔ bɛɛ fili kɔrɔ bon n'i ye nin kɔrɔ in ta k'a lajɛ ko nin de ye mawuludu kɔrɔ ye ka tila ka ko muso dɔw ye nin faamu olu ye kalan sigi u bɛ ka kira nana ni diinɛ min ye k'o diinɛ kalan u ma da o ma k'u bɛ tila ka nisɔndiya n'o kira nali ye i b'a dɔn k'olu ye fɛn dɔ faamu kira ci kun na bon muso o muso ye kira ci kun faamu i bɛ diɲɛ nafa i bɛ diɲɛ nafa o wallahi ni musow ye kira faamu diɲɛ bɛ lafiya kana sigi o la fiyewu sabu kira ma foyi fɔ adamadenya ka lafiya tɛ min na kira ma foyi fɔ adamadenya ka balo hɛrɛ la o tɛ min na o tɛ min na kira m'o fɔ kira kumana musow fɛ ni muso nisɔndiyara k'a bɛ mawuludu kɛ o kɔrɔ a ye kira lamɛn o sabu n'i ye mawuludu yɛrɛ ta mawuludu tɛ foyi f'i ye kira kɔ jɔn don a bangena yɔrɔ jumɛn a ye mun kɛ a ye mun fɔ a yɛrɛ tun bɛ cogo di a ko an ka mun kɛ a ko an ka mun to a yɛrɛ tun bɛ mun kɛ n'an kan k'o ladegi nin de ye mawuludu ye bon o kumana silamɛya nana o sira de di o sira ba in kira nana ni o jɛlenya min ye ka musow bonya yira ka tila k'a fɔ u ka sabali u ka muɲu u ka sabali sabali ye fɛn bɛɛ de ye ni mɔgɔ mɔgɔ ma sabali f'i ye a y'i janfa parce que musow bɛ ɲɔgɔn lasu dɔ bɛ taa terimuso ɲɛ gannen sɔrɔ e de bɛ jɛni nin n'o tɛ ne kɛ nin ne tɛ se ka jɛni nin o bɛ su mɛ ka sɔrɔ n'a sɔrɔla e cɛ b'i nɛni de ale cɛ bɛ tagama a kan de mɛ a kɛ mɛ k'o kun ye a t'o fɔ e ye koyi fɛn bɛ da ale kan o ma k'e la fiyewu mɛ hasidi b'a fɛ k'e de mago sa nka n'i ma jɛni nin ta i bɛ bɔ i bɛ taa jɛni dɔ wɛrɛ ta ye n'i ma jɛni o fana ta i bɛ bɔ i laban bɛ to i bɛ sigi o de dun ka to musoya kɛ nin kɔnɔ f'i ka jɛni dɔ ta ye n'i ko i tɛ jɛni nin ye i bɛ bɔ yen de n'i bɔra yen i bɛ taa a ɲɔgɔn wɛrɛ de b'a k'i la i bɛ jɛ n'o ye n'i k'i tɛ jɔ n'o ye i bɛ jɛ o fana kɔ n'i k'i tɛ jɔ n'o bɛɛ ye i bɛ jɛ musoya bonya sɔrɔ yɔrɔ kɔ n'o ye furu tigiya ye ka kɛ furumuso ye i tɛ k'o kɛ nin ye fiyewu i bɛ to furumuso ntanya na i bɛ fara muso ganaw kan i bɛ balo muso ganaya la i bɛ sa muso ganaya la ala ko tɛ dɛ hali mɔgɔya t'i saniya n'i bɛ ten mɔgɔya yɛrɛ ɲuman n'a fɔra a tɛ furu la dɔrɔn a tɛ ɲuman miiri n'a ye ka sɔrɔ a dɔw ka ɲi foyi t'a dɔw la n'a fɔra a tɛ furu la dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ miiri bandi don fɛn o fɛn bɛ miiri nin bɛ se ka ko bɛɛ kɛ sabu nin ma furu ɲɛ surtout n'a donna furu la k'a ma furu ɲɛ o ka jugu a bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ se ka miiri fɛn bɛɛ o la sabali de bɛ se ka diɲɛ lafiya sabali f'an ka sabali de ka muɲu ka sabali ka muɲu musow kan ka muɲu ka sabali dɔw b'a ye cɛ bɛ nin kɛ n na cɛ bɛ nin kɛ n na d'accord cɛ to yen cɛ to yen
cɛ to i ka ala lajɛ ala min ko a bonya ala min ko n y'a bila i sanfɛ i b'o ala lajɛ n'o tɛ cɛ yɛrɛ tɛ mais i bɛ cɛ to yen ka tila k'a n'a kungo to ɲɔgɔn na n'a y'i tɔɲɔ ala t'a to a la o de la cɛ alijinɛ den a ka dɔgɔ dɛ jango cɛ min bɛ muso fila furu cɛ muso fila tigi a alijinɛ donba ka muso fila furu diɲɛ na lahara ka tila ka t'i jan alijinɛ kɔnɔ ne ma fɔ a tɛ yen nka ne ma d'a la n'a tɔ bɛ bɛrɛ bɔ bilahi aya a ti bɛrɛ bɔ parce que ala kalikan de don muso bɛ jate fɛn dɛsɛlen de ye n'i ko muso dɔrɔn i ko se tɛ min ye a y'a fa bara bila k'a ba bara bila k'a balimaw to yen k'a sinjiw to yen ka na e de nɔfɛ a b'aw de ka so n'a ye min k'a la a b'a ta ni ala ye a dɔw la fɔyɔrɔ si t'a la a ɲɛji kɔ jango a kɛlen ka kɔnɔɲa 3 kɔnɔɲa 4 5 6 farikolo kɔrɔla ka ban ɲɛda t'a cogo la denw cayara n'a bɔra ye a bɛ taa min waati de ye u tɔɲɔ waati waati de la fisiriwale caman bɛ yen a t'a kɔfilɛ u la hali dɔrɔmɛ 20 dama ka sɔrɔ a ti sɔrɔ fo n'a dɔw débrouiller ka taa mɔni feere walima ka takula yira n'o tɛ foyi tɛ k'u ye a n'o ɲɛji min don a dɛsɛlen de don i b'a ta don min a ye cogo ka ɲi fari ka nugu o tuma na a bɛ forme na e y'a ta bi e kɛ nin y'i sago bɛɛ kɛ a y'i denw wolo e de jamu dan bɛ u la bi e bɛ k'a tɔɲɔ i mago t'a la i tɛ so si d'a ma i t'a ka fura san i t'a ladon ani dusukasi ni ɲɛji don kana siga dɛ ala t'a to i la fiyewu ka fɛn tɔɲɔ i bɛ se min na o ka tila ka ban ten n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ala yɛrɛ ma kɛ laadiri ye fiyewu ayi n ko tigi de b'an na an bɛɛ ala ka jɔnw de ye o an ye ala ka danfɛnw de ye an tigi bɛ yen ala don a y'an bila y'a jan bɛ an na n'i ye dɔ tɔɲɔ hali n'i den don i b'a ye ɲɛ na n'a ma. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne tɔgɔ ye Muazu Darame ka bɔ ATT Bugula yan. Ka jɔyɔrɔ jumɛn tɔn in kɔnɔ? Bon ne ka jɔyɔrɔ ye min ye ne bɛ dɔn ni min ye ne ye sécurité de Haidara ka sécurité mais comme anw bɛ Amsar tɔndenw ye an ye comité créé yan comité de ATT Bugu ne de y'o président ye voilà ATT Bugu comité ne de y'o président ye. Alhamdulillah bi an bɛ aw ka mawuludu kɛnɛ kan n b'a fɛ k'a dɔn hakilina jumɛn y'aw bila ka nin baara in labɛn. Bon hakilina min y'an bila ka nin baara in lamɛn an b'a fɔ a'uzu billahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim tasliman. An tɛ ɲina ka foli lase an ka sababu ɲuman ma n'o de ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara. Ne mitelen ne ye nin logement sociaux sɔrɔ ne nana yan mɔgɔw y'a mɛn ko nin ye Haidara ka garde dɔ bɛ yan donc u nana ne fɛ u ko vraiment ko y'a mɛn ne ye Haidara ka kalanden ye k'u b'a fɛ an k'a lajɛ ka kalanyɔrɔ sigi n ko baara wɛrɛ yɛrɛ tɛ anw na Haidara m'an bila mission foyi la n'o ko tɛ donc n ko ma u nana n dɛmɛ n ka baara de la an sɔrɔla ka ne ni muso ninnu farala ɲɔgɔn kan ka kalanyɔrɔ sigi ɲinan y'a san 2 de an ye kalanyɔrɔ sigi ka kalanyɔrɔ tɔgɔ da Fatumata Zaharaw la donc an ye mawludu kɛ salo Seyida Badara Aliyu Haidara nana ɲinan fana an y'a kɛ ka karamɔgɔ n'a ka denbaya de wele o de an ye nin kɛ a kun bɛɛ de filɛ nin ye. Jama y'aw ka wele jaabi an ɲɛ bɛ cɛw la musow la ka bɔ Bamakɔ fan caman folikan jumɛn b'aw bolo ka se o nabagaw. Non o kɔni je suis très content n ɲɛ tɛ mɔgɔ caman jɔlen na parce que n ye 16 caman ta ne yɛrɛ ko 16 ninnu tɛ mɔgɔ 16 caman bɛ to yen mais ne yɛrɛ y'a ye mɔgɔ hakɛ min jɔlen de don ne ye ɲininka n b'a fɔ a bɛ mɔgɔ min sigilen don a b'o tilancɛ bɔ donc vraiment nisɔndiya kɔni n nisɔndiyara kira bangeli de don et puis n nisɔndiyara jama nana an ka weleli lamɛn ni balimakɛ min jɔlen filɛ nin ye kɛrɛfɛ bɛɛ b'a dɔn Amsar la Law Tarawele a bɛ bɔ yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn mais depuis fitiri u sigilen bɛ yan donc vraiment nisɔndiya kɔni bɛ n na n t'a dɔn n bɛ min fɔ yɛrɛ. Kuma kuncɛ la El Hadj Buna Ɲangi ale min nana conférence kɛ yalima a ka wajulukan ninnu u ye aw wasa wa a nimisi fara wa. Kojugu vraiment parce que El Hadj Buna Ɲangi ne ye n ka baya kɛ El Hadj Buna Ɲangi de bolo Kayi 2000 inchallah Kayi donc vraiment El Hadj Buna Ɲangi nana nin wajulu in kɛ
yani Chérifou bɛna duwawu k'a kan vraiment a diyara n ye a bɛnna ma et puis je suis très content. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn. Ni ye an ɲininka o la o diyara n ye a bɛnna ma. Hakilila min ye an bila ka mawuludu labɛn hakililajigi de don. Ni kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n'a ka mawuluduba kɛra an b'an sigi k'an miiri kalanyɔrɔ in na k'a fɔ de a ye cɔ an ka mɔgɔw wele don dɔ an kana hakililajigi kɛ i n'a fɔ mawuludu bi kɛ a don na cogo min na arabil awalu tile 12 don la cogo min na bi sinɔ an bɛ o de kɛnɛ kan ye ni Ala ka jɛn o de an bila ka a labɛn. Alhamdulillah rabbil alamin ambade tebe Chérifila lajabaw nin tuye anye tabakoro Fatma Zahra tonde ka mawludu labenen keneka min ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ Muaz Dramé bolo ale do an b'a deli Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala ka o yira an na an b'aw fo ka waliɲuman dɔ k'aw barikada a ka ɲɛmadali la sigida wɛrɛw bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne n'aw la wa shukran lakum fi amanillah.